ye Mali ko de nin ye faso ko de nin ye jɔyɔrɔ ko de o kama i y'a fɔ cogo min na joli bɛ ni FC Pyramide ka bɔ Egypte an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'Ala sɔnna ma dimanche nata le 8 décembre stade du 26 mars la 16h wagati n'u b'a fɔ ma k'a fɔ ko lansara tile wagati o kama joli bɛ ɲɛmɔgɔw y'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka bɔ fɔlɔ ni donfini ye o ye bilenman ye n'an ye bilenman don ka terrain minɛ ka terrain fa an k'a bila an kunna k'a fɔ ko ballontan o ye tulonkɛ sɛbɛlama de ye tulonkɛ sɛbɛlama ye jumɛn ye i bɛ ballontan k'a ban kɛlɛ t'a la wɔyɔ t'a la o kɔnɔna la nemuru fara tɛ fili jisuma mana tɛ fili nɛni tɛ kɛ bonni tɛ kɛ k'a fɔ ni mɔgɔ ye manani kelen fili u bɛ dolari wari 100 de tigɛ ka bɔ Joliba ka sɔrɔ la n'a kɛra gabakuru ye dolari wari 200 o de bɛ tigɛ ka bɔ Joliba ka sɔrɔ la o b'a yira k'a fɔ ko nin ballontan in ye koba de ye nin ballontan in nin ye Afrique yɛrɛ ŋanaw de ka kɛnɛ ye o kɔnɔna la mɔgɔ si de man ka ko kɛ ko min tɛ bɛn n'i y'o kɛ a bɛ komi n'a fɔ i y'i ka tɔn tɔɲɔ wa i ye jamana tɔɲɔ k'a kɛ komi n'a fɔ aigle malien de bɛ jouer dimanche don malien bɛɛ de kan ka bɔ ka taa Joliba dɛmɛ nin baara na barisa a b'a kɛ faso yɛrɛ ballontan de bɛ kɔrɔtan sanfɛ faso ballontan de bɛ sewa sɔrɔ o kama an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka bɔ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ stade du 26 mars la dimanche don à partir de 16h. Terrain n'i y'a jateminɛ an bɛ fɛ mɔgɔw ka kafo ɲɔgɔn kan an bɔra ballontan min na sisan tunisiens fɛ bɛɛ y'a ye k'a fɔ tunisiens maa ba 35 de tun bɛ terrain kɔnɔ donc o bɔli ma nɔgɔn nin wagati in na nka ni bɛɛ bɔra komi n'a fɔ aigle malien bɛ jouer terrain bɛ fa ni terrain fara an bɛɛ ka kafo ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn minɛ ka to ka tɛgɛrɛ fɔ ɲɔgɔn fɛ ka wuli ka pan ɲɔgɔn fɛ n'o kɛra denmisɛnninw b'a dɔn k'a fɔ vraiment ko ko maa 12nan kuma min bɛ fɔ n'o ye 12e homme ye olu b'an kɔ wa anw fana b'an yɛrɛ di bi ka jaabi ɲuman ɲini n'o ye seba ye k'o di maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ma